Awa, abani sɔgɔma ani tile ani ani wula ani su ni video y'a sɔrɔ waati o waati la ala ka sɔrɔ ala ka to a bɛ hɛrɛ la an balima minnu kasara se u ma seware attaque la ala ka nɔgɔya kɛ ani minnu tora a la ala k'u dayɔrɔ sumaya bi n bɛna kuma initiative de kan donc initiative ye jumɛn ye n bɛna fɔ bamanankan na comme anglais initiative français fana initiative dɔn donc ça veut dire i ka fɛn kɛ i kan ka mun kɛ ou bien i ka fɛn kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ m'a fɔ i k'a kɛ donc a faamuyalen tɛ quoi donc comme n ka kuma caman bɛ yen n ko un problème moderne il faut une solution moderne donc fɛn caman bɛ yen kuranɛ nin jigin wagati la problème caman bɛ yen o mɔgɔya kɔnɔna la bi o kun tɛ fɔlɔ donc n'i ko ko o de la philosophère dɔ b'a fɔ ko les religieux sont paresseux ne tɛ da o kuma la quoi donc a bɛ se ka kɛ tiɲɛ b'a kɔnɔ dɛ mais n dalen t'a kuma la parce que communauté dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ an k'a kɛ sisan kuranɛ jiginna arabu communauté de la a ma jigin farafin communauté de problème dɔw bɛ se ka sɔrɔ an fɛ yen sisan a tɛ arabu la donc initiative nin kɔnɔna la i ka fɛn kɛ ka sɔrɔ i ni mun ka kan donc an ka lajɛ Sunjata ye o classement kɛ n'i mana depuis 1300 Sunjata ye fɛn dɔ ko les lois de la société bɛɛ n'i jɔyɔrɔ adamaden bɛɛ n'i jɔyɔrɔ fa n'a jɔyɔrɔ ba n'a jɔyɔrɔ den n'a jɔyɔrɔ balima n'a jɔyɔrɔ comme n'i bɛ taa denkuli kɛyɔrɔ ninnu ou bien i ka kɔɲɔ ninnu fɛn i balimaw de b'a kɛ o ni fɛn donc ka fɛn kɛ ka sɔrɔ a ma f'i ye i kan ka mun kɛ donc n bɛna misaliya ta lawale Angleterre dɔ nana a ye tour d'Afrique kɛ d'Afrique de l'Ouest ko a ma deli ka garibu ye a ma dɛsɛbaatɔ i ka dɔrɔmɛ kelen bɛ ben sira la mɔgɔ ti maga la o bɛɛ ye jumɛn ye olu ka société kun organisé len don y a quelque chose en place donc n'i mana société caman lajɛ sisan an k'a kɛ religion ninnu fanfɛ u b'i préparer de ko lahara donc hali ni furu fanfɛyɔrɔ la i b'a sɔrɔ conseil caman bɛ bamananya kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn caman kan donc an k'a kɛ arabu ye sisan den u b'a fɔ i k'i muso gosi ou bien i k'a furu sa ou bien ni i m'a faamuya muso dɔgɔyalen don yen yɔrɔ la quoi donc an dun fanfɛ yɔrɔ ninnu na farafinna muso kun bonyalen don donc o culture nalen fana muso dɔgɔyara an ka culture ninnu kɔnɔ hali mɔgɔ dɔw bɛ yen sisan u tɛ sɔn o muso ɲɛ ka ye ou bien u den yɛrɛ jɔyɔrɔ bi u den na ka tɛmɛ u den cɛ la ka tɛmɛ u muso kan donc culture bɛɛ n'a kɛcogoya don quoi donc an bɛna n da bɛ ma maga mun na o initiative ye komi élèvedenw fan fɛ donc an ka élèveden dɔ de ye ale ye baara caman bila quoi donc a donna baaraw la McDonald baara la i m'a faamuya donc i y'a faamuya a t'a dɔn mɔgɔw kun diminen don a mun na a y'o bila ka taa don pekisa baara dɔ la a y'o fana bila ka taa don sɛjininaw ka baara la a y'o fana bila donc fo don kelen de programme dɔ bɛ yen donc ne ka baara y'o de ye an b'o de walawala denmisɛnninw ye sa bon an da sera initiative ma quoi a sigilen dɔrɔn ko k'ale y'a faamuya sisan bon ale ka depuis a bɛ 9e na fo 12e a sera 12e na mɔgɔ si m'a fɔ a ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen diɲɛ taabolo la i b'a kɛ ka sɔrɔ a ma f'i ye k'a kɛ donc ale ka patron ninnu kun mana bila baara mun na n'ale tilal'o la dɔrɔn a b'a jɔ tu vois donc ni baara wɛrɛ bɛ yen donc il y a une philosophie dans le travail ici ni bɛɛ ma tila hali ni tilala i ma tila ça veut dire ni e tilala e ka an k'a kɛ sisan e bɛ sɛ jeninaw bolo e ka baara ye ka sɛ si bɔ ni sɛ si bɔ banna
o t'a ye k'a fɔ k'i ka baara banna parce que dɔw bɛ sɛ boso la dɔw bɛ sɛ jini na o ni fɛn i bɛ se k'olu dɛmɛ donc ale tilala mun dira a ma n t'a dɔn rôle mun dira a ma quoi mun dira a ma ale tilala dɔrɔn ale b'i jɔ donc ale ka équipe laden tɔw bɛ dimila a kɔrɔ ale t'a dɔn u bɛ dimila a kɔrɔ mun na donc ale t'a dɔn u bɛ ka dimi a kɔrɔ mun na donc fa a yɛrɛ a bɛ laban ka baara bila parce que a b'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ si t'a fɛ tu vois donc n'i ni mɔgɔw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ ni bɛɛ ma tila dɔrɔn i ma tila e tilali ka yɔrɔ la hali n'a tigilamɔgɔ ye la vous êtes une équipe ne tilali ka yɔrɔ la ça ne veut pas dire que baara banna donc ne ma n'i jɔ yɔrɔ la i ka baarakɛmɔgɔw u bɛ dimi bien vrai que i b'a sɔrɔ i ka teli baara la ni tɔw ye ou bien e ka baara ka dɔgɔ ni tɔw ta ye ne tilala o t'a ye ko aw tilala quoi parce que e ɲɛ dun b'a la aran na donc u ka dumuni kɛyɔrɔ ninnu bɛɛ ko u b'a fɔ ko fast food dumuni teliman donc denmisɛnnin minnu bɛ embauché yen u ka baara il faut k'i ka baara teliya donc ni e tilali ka baara la e ye baara to i ka équipe ladenw bolo i m'a faamu o tigilamɔgɔ aran cayalen don a ma fɛn ninnu donc o tigilamɔgɔ hali n'i terikɛ don a bɛ laban a tɛ k'i fɛ parce que e ɲɛ b'a la a ɲɛ gannen don e tɛ k'a dɛmɛ donc o yɔrɔ de don donc an bɛ se k'o initiative kelen ta ka don n'a ye so kɔnɔna la fa n'a ka baara muso n'a ka baara den n'a ka baara o de la n ko n ka kuma dɔw bɛ yen il y a beaucoup de culture fɛn ninnu bɛ yen quoi kaso ninnu ka ca yen kaso kɛlen don mun kama minnu ye bɛnkan minnu ye fanga sɔsɔ an k'a kɛ u bɛ se ka kɛ i m'a faamuya o ye dulɔ ou bien o ye kɛlɛ kɛ ou bien o ye arajo ninnu ta ni fɛn n'i mana Amérique société la sisan Amérique an bɛ se k'a fɔ Occident mɔgɔ min bɛ kaso la ka ca fo o de t'a dɔn u bɛ mun kɛ n'a ye sisan parce que kalan tɛ yen mun bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka i m'a faamuya ka tilennenya kɛ so bɛɛ karilen don so karilen don cogo di parce que i mana ne ka élève don n bɛ se ka kɛmɛ sigi la n ka élève donw na n bɛ se k'a fɔ même pas 30% fa ni ba bɛ so kɔnɔna la i b'a sɔrɔ den i b'a sɔrɔ a ba kelen de bɛ yen a souvent c'est comme ça ba ni denw caman bɛ ɲɔgɔn sanfɛ fa bolila tu vois donc o société sugu ninnu il y a pas une balance parce que n m'a fɔ ko muso tɛ se ka den élever den élever ye muso wɛrɛ ye mais cɛ fana nafa b'a la donc den wulila a ye ba ka taa éducation faamuya mais fa ta tɛ yen il n'y a pas une balance balimaw tɛ yen tu vois donc an ka zana dɔ bɛ yen farafinna ko dugu bɛɛ ni den wolola dɔrɔn dugu bɛɛ ta don o de la an ka denkulu ninnu kɛ an ka tradition dɔ bɛ yen ou bien ka don kɔma la i tɛ bɛn walimuso kan i tɛ fadento don o kɔrɔ i tɛ sonyani kɛ i tɛ ɲangoya kɛ ou bien i tɛ hasiriya ni fɛn ninnu donc olu fɛn ninnu o tununnen kasobon t'an fɛ yan sonyanikɛla cayalen don n'a fɔra ko 80% musulman n'a fɔra ko kasobonba falen don sonyani i tɛ se k'i ka dɔrɔmɛ kelen bila i tɛ se k'i ka moto datugu ka don so kɔnɔna la ka sɔrɔ mɔgɔw m'a ta ça veut dire quoi donc fɛn dɔw de bɛ yen olu ma tilen adamaden na donc n bɛ se k'a fɔ kerecɛnya branche dɔw bɛ yen ne yɛrɛ donn'o kɔnɔna la u b'a fɔ ko confirmation donc catholique na a ka ca catholique ninnu fɛ yen mais il y a des protestants parce que ne ye protestant ta de kɛ parce que ne taara protestant ka lycée de la donc u b'i dege olu la c'est la même chose ne ye mun kalan kɔmɔ la u bɛ kuma minnu f'i ye kɔmɔ la o kelen de don donc i tɛ sonyani kɛ i m'a faamuya i b'i tilen i muso ye i b'i tilen i ba n'i fa ye i b'i tilen dugu kɔnɔna la o fana n'i mana ɲama ye i b'a ta o ni fɛn des morales de la société donc kɔmɔ kun y'o de ye bien vrai que kɔmɔ a fɔ ko n'i y'o jɛngɛ dɔrɔn i m'a faamuya kɔmɔ contre b'i kun ci o ni fɛn ninnu donc olu b'a dɔ wɛrɛ a b'a kɔnɔ mais olu bɛɛ les structures donc o de la ni Angleterre in taalen waati min kɔmɔko kun ka bon i ka dɔrɔmɛ kelen bɛ mɔgɔ t'a ta donc olu parce que siran kun denmisɛnninw na o tɛ se ka sisan denmisɛnninw taabolo tɛ yen bon n'i mana arabu taabolo lajɛ sisan a sinsinnen don k'a fɔ lahara de kan ka tɛmɛ arabu dɔrɔn tɛ kerecɛnya fana bɛ taa a sinsinnen don kosɛbɛ
k'a fɔ lahara i bɛna taa fɛn mun sɔrɔ dɛ il y a des morales i bɛ fɛn kɛ ka sɔrɔ i m'a faamuya i kana alijinɛ ɲini a nɔfɛ les choses qui sont bonnes il faut le faire ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ ɲini o kɔfɛla la quoi mɔgɔ dɔ b'a ye i bɛ baraji sɔrɔ dɔrɔn i bɛ don alijinɛ la n'i mana nin kɛ dɛ o ni fɛn dɔ donc olu bɛ yen mais il y a des choses morales des choses qui sont bien comme i k'i fa ladon i k'i ba ladon i sigiɲɔgɔn ye degun na i k'a dɛmɛ hali ni alijinɛ tɛ c'est normal i k'a dɛmɛ i balima i sigiɲɔgɔn i ba n'i fa a kɛra mɔgɔ sugu fɛn fɛn mɔgɔ fɛn fɛn i ɲɛ b'a la a bɛ bɔnɛ la e bɛ se k'a dɛmɛ i kan ka dɛmɛ ça c'est initiative o de kan ka kɛ adamaden bɛɛ la parce que n'i mana sisan adamaden maliyɛn surtout maliyɛn plus de 13 000 personnes u bɛ 5 millions de ta ka taa hiji kɛ n'a ye ka sɔrɔ u ka da la fantanw sigilen bɛ yen bololankolow sigilen bɛ yen an ka les déplacés ninnu bɛ yen ça veut dire initiative banna quoi donc an kɔni ɲɛ b'a la dɔrɔn an ka lahara ni n taara maka ala bɛ yafa i ka jurumu bɛɛ ce sont des traditions c'est pas vrai maka ta i ka t'i ɲɛ da maka kan o tɛ mɔgɔ si don alijinɛ la donc i bɛ taa yɔrɔ de tourner donc il y a une fraternité des musulmans je comprends k'a fɔ a b'i don alijinɛ la nin fɛn ninnu walahi nkalon don a tɛ kuranɛ yɔrɔ si la ne ye mun dɔn a tɛ kuranɛ yɔrɔ si la k'a fɔ ko n'i taara maka dɔrɔn le titre est lahaji o ni fɛn ninnu donc sont des traditions mɔgɔ caman i b'a sɔrɔ u ka vie bɛɛ la u bɛ fɛ k'o de kɛ k'a sɔrɔ silamɛya don mun f'i ye n'i mana silamɛya lajɛ sisan l'aumône ou bien ka saraka bɔ c'est plus important que tout ça n'i mana hiji fo laban de la donc e sigiɲɔgɔn maliyɛn yɛrɛ bi bi in na n ka misali caman bɛ yen n bangebaaw ka hakɛ to n fa ni n baw o ni n kɔrɔw o ni n sigiɲɔgɔn a ye hakɛ to ni n da sera nin kuma ni mana nin fɛn sugu ninnu fɔ n b'a fɔ parce que gɛlɛya de bɛ yen gouvernement dɔrɔn tɛ se k'an bɔ gɛlɛya la l'initiative de la société an ɲɛ b'a la minnu kasara sera minnu ma centre o ni nord la an minnu bɛ sud la an minnu se b'an ye an bɛ wari ta ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ taa lahara ɲini ka sɔrɔ an dun sigiɲɔgɔn ninnu an bɛ tugu taabolo mun kɔ o dun ko sigiɲɔgɔn ko ka kolon ni fɛn bɛɛ c'est le commandement le plus important i mana don hali josɔnna walahi confucianisme bouddhisme a sigilen don o discipline kelen de kan confucianisme les 5 relationships n y'o discuter ka tɛmɛ mɔgɔ i ni i fa ni ba entre le gouvernement i fa ni ba o ni sigiɲɔgɔn ni fɛn ninnu donc les relationships k'o man ka jɛngɛ il faut avoir ces 5 balances n'o jɛngɛnna dɔrɔn dugu bɛ tiɲɛ n'i y'an ka dugu tiɲɛ il y a l'imbalance o de la tiɲɛnikɛla bɛ se ka don an ka minnu kɔlɔlɔ selen don minnu ma baara t'u bolo ni fɛn ils sont en chômage u sigilen don u tɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ u tɛ se k'u ka o de la tiɲɛnikɛla bɛ se ka don n'u hakili cɛ u mana wari d'u ma dɔrɔn u bɛ taa tiɲɛni kɛ parce que olu sigiɲɔgɔn ninnu dun sigilen don k'u ɲɛ b'u la kɔlɔlɔ la mɔgɔ tɛ n m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ k'u dɛmɛ mɔgɔw bɛ k'u dɛmɛ mais an m'an seko kɛ parce que n'i y'a ye 13 000 personnes bɛ se ka bɔ ka taa cogo di maka ni minnu fara ɲɔgɔn kan an dun bɛ nin kɔlɔlɔ la san 10 sa ni minnu fara ɲɔgɔn kan san 10 13 000 multiplié par 5 millions, c'est 65 millions. Donc, nous avons dans 10 ans, c'est des milliards. Ami degu mun an yɛrɛ bɛ se ka bɔ an sigilen don n'a fɔra mɔgɔ wɛrɛ de bɛ bɔ an dun b'a fɔ islam mɔgɔ wɛrɛ de bɔ a caman ye chrétiens ye ka na an ka fantanw dɛmɛ o dun kun y'an ka initiative an de kan k'o initiative ta an tɛ k'o ta donc e tɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ne tɛ kɛ n jɔ n jɔyɔrɔ la an sigiɲɔgɔn dun bɛ bolo la kɔlɔlɔ mun bɛ yen n'an m'an sigiɲɔgɔn dɛmɛ an yɛrɛ tɛ bɔ a la a daminɛna depuis nord la les Maliens ont négligé c'est a bɛ fɔ centre la sisan minnu bɛ sud la n'an ma dɛmɛ kɛ a bɛ se f'aw ma donc Mali va partir comme ça donc i m'a faamu n'i ko i sigiɲɔgɔn ka ko a ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ l'initiative là il faut l'avoir ni se b'i ye i balima dɛmɛ ni se b'i ye i sigiɲɔgɔn dɛmɛ initiative au travail comme a daminɛna cogo min c'est normal donc o dulonma ninnu
an k'an fara t'olu la kosɛbɛ parce que n'an ɲinɛ n'u kɔ kan'i jɔ fo mɔgɔ k'i deli wari la ni wari b'i bolo i ɲɛ bi mɔgɔ sɛgɛnnen na e yɛrɛ ɲɛ b'a la i bɛ se k'a dɛmɛ i tɛ k'a dɛmɛ wallahi i tɛ silamɛ ye wallahi i tɛ bamanan ye wallahi i tɛ chrétien ye parce que o taabolo ninnu bonyalen don an fɛ yen an t'a baara kɛ donc on est titre n'a fɔra n bi Haidara filɛ nin ye c'est l'un de mon wajigila préféré u bɛna miliyari wari bi association bolo u bɛna miliyari de kɛ ka misiri jɔ o association bɛ se ka ni o wari sugu b'aw ka kɛsi kɔnɔ a bɛ se ka nord o ni an ka gouvernement ka wari d'u ma o ni minnu min tora fɛn na k'olu denbaya ninnu ta o bɛ se ka an ka kɔlɔlɔ ninnu ban o de la n ko musulman parce que ne wolola o la ne b'o de dɔn kosɛbɛ o de la bi tuma dɔ la i ka n'i mana fɛn i b'a critiquer je critique souvent parce que n b'a dɔn silamɛw bɛ se ka ko ɲuman caman kɛ a tɛ ka kɛ parce que an caman bɛ titiri de nɔfɛ ne ka misiri ka bon ni bɛɛ ta ye o ni fɛn ninnu ni mana olu initiative ni mana olu fɛn ninnu ye donc an ɲinana diinɛ ninnu nana mun kama diinɛ ninnu nana de an sigiɲɔgɔn jɔn mɔgɔ mɔgɔ i ɲɛ b'a la a bɛ gɛlɛya la an ka déplacer la wallahi ni de le déplacer n'an m'u ta u denw ta an ka baara la k'u ka éducation d'u ma c'est une génération perdue u bɛ boli la ka taa Burkina Mauritanie Algérie Niger o ni fɛn ninnu o ni dugu wɛrɛw la n'a fɔra an dun ka fɛn dɔ n'a fɔra ko mɔgɔ wɛrɛ cɛsirilen don an ka le déplacer la ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan ça veut dire an ma kɛ silamɛ ye ça veut dire an ma kɛ bamanan ye ça veut dire an ma kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye n'i ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye olu ka hakɛ an bɛ jɔrɔ o la kosɛbɛ yanni an ka taa k'a fɔ an bɛ taa sini lahara dayɔrɔ ɲini k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye sini lahara dayɔrɔ ko mɔgɔ i ni ala ka surun ka tɛmɛ i n'u ni da kan wallahi n'i ɲɛ b'i sigiɲɔgɔn la ni ko mɔgɔ kunnadi i sigiɲɔgɔn bɛ kɔlɔlɔ la nafolo b'i bolo k'a dɛmɛ wallahi e de ye kunnadi i ni alijinɛ ka surun parce que e bɛ se k'o wari k'o kɛ ka différence kɛ a ka vie kɔnɔna la wari tɛ fosi nafolo mun b'u bolo n terikɛ a ma d'i ma i dɔrɔn kama a dir'i ma i ka ɲɛli de kɛ n'a ye donc dɔw b'a ta ka taa n'a ye voyage tourisme tɔgɔ ɲiniya o ni fɛn ninnu ne jeliw man'u u tɔgɔ wele u b'a d'u ma e dun garibu sigilen don garibu bɛ na i ka da la i tɛ taa an ka bɔlɔnsi la k'a fɔ i bɛ denmisɛnnin de m'a fɔ ko delikɛla professionnel non je parle de ɲɛfiyɛtɔ cɛkɔrɔba ninnu ni fɛn ninnu donc an bangebaa ninnu tali ça c'est notre initiative comme nos voisins là c'est notre initiative i k'i muso d'être loyal c'est être une initiative pour ta famille être loyal pour ta famille pour ta femme pour tes enfants o la n ko divorcer alharam wallahi mɔgɔninfin tilenen tɛ ni i muso ye e yɛrɛ kɛ dɔrɔn e b'a fɔ n b'i furu sa o ni fɛn ninnu mɔgɔninfin tilelen tɛ donc an fa n'an ba ninnu u ka yafa an ma mɔgɔ tilennenw tɛ mun jɛngɛlen don la e ye den i kɔrɔbayara i y'a ye komi ne fa kun ye cigarette min na ne yɛrɛ b'a dɔn o kun jɛngɛlen don a la tɛ sɔn ka cigarette min ya donc mun jɛngɛlen don an bangebaa ninnu na i b'a essayer kɛ o tile la ne n donna yan wallahi n sira dulɔso kɔnɔ dulɔ ma deli k'a don da la parce que n ye dulɔ ka tiɲɛni nɔ ye n wulila ka an ka so fila de b'an ni dulɔso cɛ parce que n y'a ye dulɔ ye adamadenw tiɲɛ cogo min dɔrɔgu depuis n ma dulɔ don da la jango dɔrɔgu mais ni mɔgɔ fɛn fɛn jɛra Amérique yan a caman b'a ni mun tɛ dɔrɔgu ta o bɛ dulɔ min mais o tɛ se ka ne influencer donc i bɛ se ka i mana notre initiative donc yanni i k'i sigi mɔgɔ kɔrɔfɔ la yanni i k'i sigi mɔgɔ kɔrɔmatigɛli la mun jɛngɛnen don o tigilamɔgɔ la i b'a essayer k'o ɲɛyɛlɛ n'i tɛ se k'a bilasira ka n'a fɔ i b'a kɔrɔfɔ adamaden l'âge ne fait pas un homme adamaden bɛ se ka san 40 sɔrɔ ka sɔrɔ a ma ko dɔn adamaden bɛ se ka sa à 100 ans
k'a sɔrɔ a ma ko dɔn. Donc il faut comprendre ça. Asie on est an ka zana dɔw bɛ ko quand un vieillard a tombé c'est une bibliothèque brûlée, c'est faux. Ça dépend du vieillard. Mɔgɔ mun de ko dɔn. Denmisɛnnin cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u bɛ ko dɔw kɛ denmisɛnnin fitinin t'a kɛ. Parce que u tɛ ko dɔn. Donc an ka société an ka fɛnkɔrɔ dɔw bɛ yen komi sinankunya ou bien ka balimaya. Ne wulila ka bɔbɔ minnu tun b'an ka yɔrɔ la u tɛ voyager ka sɔrɔ u ma taa ou bien u ka yɛlɛma so wɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ u ma taa yafa deli u sigiɲɔgɔn ma. Ne wulila k'o ye. Donc ulu fɛn ninnu filɛ nin ye c'est très très important. C'est très très important. An kana ɲinɛ olu kɔ quoi. Donc arabu papier tɛ se ka une société an kana ɲinɛ an ka culture ɲuman ninnu kɔ. M'a fɔ n ko bamananya bɛɛ ka ɲi dɛ. Société tɛ yen mun dafalen ye. Ni mana tugu taabolo mun kɔ i b'o ɲuman y'i yɛrɛ la. Donc il faut comprendre la culture et la religion. Donc dans la société là, il y a confusion bien dit. Il y a confusion. La culture et la religion c'est diamétralement opposé. Donc ala ka hakili ɲuman ala k'o d'an ma. Donc n don initiative kɔnɔna la n donna yɔrɔ caman la parce que à travers initiative bɛ se ka fɛn bɛɛ fɛn kɛ. Ne ka kalan o ye tubabu ye ne ka kalan sara o de kan pour que n ka denmisɛnninw bilasira o yɔrɔ la. Donc si j'ai vu un topic qui est très très important, n b'a kɛ bamanankan na. N'a ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila nafa ala k'i nafalan bɔ a la. Donc kuma caman tɛ c'est quelque chose n bɛ école de la yanni an k'a daminɛ bɛɛ ni discussion kɛra kunun. Donc initiative n donna initiative kɔnɔna la k'a f'u ye notre an bɛɛ k'an jɔ adamaden i k'i jɔ o jɔyɔrɔ la, fa i k'i jɔ o jɔyɔrɔ la, ba i k'i jɔ o jɔyɔrɔ la, kɔrɔkɛ i k'i jɔ o jɔyɔrɔ la. Yɔrɔ dɔw bɛ yen an ka société n'i ye den ye i kan k'i masa ta. Olu ka retraite dilen don de la. Ça c'est initiative. Ça c'est a man ka f'i ye dɛ. I jɔyɔrɔ de y'o ye. Fa i jɔyɔrɔ de ye ka i ka denbaya protéger. Kana palon musow caman nɔfɛ dugu kɔnɔna la. I m'a faamuya o b'i denw tɔgɔ tiɲɛ a b'i denw kumasuli a b'i musow kumasuli. Bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ba fana bɛ ten. Donc o ni sigiɲɔgɔn i ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye. Ni misiki waati dɔw bɛ misiki lamɛn waati ni mɔgɔ banabaatɔ bɛ kɛrɛfɛ ou bien denyɛrɛnin bi muso jibatɔ bɛ kɛrɛfɛ. Buru lankolon ninnu a dabila ni dugu tilala. Donc an ka hakili to sigiɲɔgɔn la o fana ɲama kana ɲaman bɔ i sigiɲɔgɔn ka da la o ni fɛn ninnu. Donc hali jɔsɔnnaw ka an b'a fɔ minnu bɛ ka jɔsɔnna ninnu olu kɛlen don k'o bɛɛ matarafa. N'i mana Sinoa communauté les 5 relations o matarafa les Daonisme olu fɛn caman ɲama a ti bɔn. Hali ni mana ɲama fili mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ i kɔfɛ k'a ta. Ça c'est le discipline. Ça c'est la société. Donc an kana ɲinɛ diɲɛ kɔ an bɛ yan de. Donc an ka kɛwale bɛ se ka dɔ ka diɲɛ kɛ jahanama a bolo. Donc an hakili to ɲɔgɔn na ko Mali ko don. An ka hakili to ɲɔgɔn na an k'an janto ɲɔgɔn na. An ye ɲɔgɔn fa ye an ye ɲɔgɔn ba ye. Hali n'an ma bɔ bolo kelen kɔnɔ an ye ɲɔgɔn fa an ye ɲɔgɔn ba ye. N'an ɲinɛna ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn an ka dugu tilala an na. Donc gouvernement dɔrɔn tɛ se k'a ɲɛ dɛ. Gouvernement bɛ se ka protection kɛ comme u bɛ ka mun kɛ u ye mun kɛ Seware bɛɛ y'a ye an fɛn ninnu mais an jamanaden ninnu an fana k'an jɔ an jɔyɔrɔ la. An ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye an ka kɛ balima ɲuman ye an ka kɛ den ɲuman ye an ka kɛ duden ɲuman ye an ka kɛ jamanaden ɲuman ye. Donc minnu bɛ k'u ni fili musow bɛ kɔ an kana ɲinɛ o kɔ. Minnu bɛ k'u ni fili k'an protéger n'i y'an bɛ sunɔgɔ an b'an sigi ten b'a min na o ni fɛn ninnu ou bien an bɛ taa baarakɛyɔrɔ la an bɛ sunɔgɔ avec les femmes mais mɔgɔ dɔw de kɛlen don k'u ka vie sacrifier. Il faut pas oublier ça les femmes i kɛra branché o branché la dans l'armée. Donc olu taara ka mɔgɔ minnu to o ni fɛn na an ka hakili to o la ni nafolo b'an bolo an kana ɲinɛ o kɔ parce que an k'a yir'u la fana o t'u kelen na. Donc o bɛ ka jamana to protéger an tɛ ɲinɛ o kɔ. Donc n'an ma ɲinɛ an ka armée ka denbaya ninnu kɔ kana tugu u musow kɔ kana u musow nɛgɛ parce que olu kungo na u bɛ kɛ jamana u muso ninnu fɛn ninnu o kan ka kɛ haramu de ye. Ni tɛ se k'u dɛmɛ financièrement kana fɔ i b'u sunguru tigɛ. An k'olu dabila. Donc ça c'est tout le monde a un devoir.
Notre devoir, c'est très, très sacré. Ni ɲina n'o ko dɔrɔn diɲɛ tiɲɛna, ni ɲina n'o ko an ka dugu tiɲɛna, ni ɲina n'o ko an ka jamana tiɲɛna. Duguden minnu i bɛ taa wari minɛ mɔgɔw bolo k'i ka dugu ci, e ni Ala cɛ i m'a faamuya, hali ni diinɛ m'a f'i ye jahanama mɔgɔw ka kusa ne ye, e mɔgɔ min b'o kɛ, hali i dara dugu tilali la, n b'a dɔn mɔgɔ ni limaniyani kɔngɔtɔ ni limaniyatɔ a man ca, mais an k'an janto kɔngɔ kana mɔgɔ minɛ Mali la, parce que tiɲɛnikɛla nu bɛ don olu de dun n'u hakili cɛ, o de la n ko les déplacés la minnu bɛ hiji la, wallahi i man'i ka 5 millions ta k'a don les déplacés, kɔngɔ bɛ adamaden minnu na, minnu b'i tubabu ka bugu kɔnɔ, an ma se ka dumuni d'u ma, tubabu ka dumuni ma na, ni tubabu ka dumuni ma dɔrɔn o bugu bɛ ja o kɔnɔ, e b'a fɔ e sigiɲɔgɔn ma, e b'i ka 5 millions ta ka taa tourisme y'a la dugu wɛrɛ la, e ni Ala cɛ o hiji ye, an ka hiji a kan ka ɲɛsin olu de ma, an ka saraka a kan ka ɲɛsin olu de ma, saraka tɛ dɛmɛ, saraka tɛ dɛmɛ, an ka dɛmɛ bɛɛ kan ka ɲɛsin yen de sisan, parce que olu de mago b'a la ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan, e bɛ taa ni wari mun ye dugu wɛrɛ la, olu b'o ta c'est le business, le premier c'est le business, n bɛ se k'a photo bɔ k'a jira la, donc il y a côté impérialisme dans tous les régions, parce que c'est pas l'islam seulement, dɔw bɛ diinɛ ta k'a kɛ jago don Arabi Saoudite sisan, donc n bɛna fɔ a voix tɔ jago don sisan, donc n'i taara dɔrɔn i taara i ye client de là-bas, parce que e bɛna nafolo mun ta ka taa n'a ye a bɛ se ka mago ɲɛ i ka société kɔnɔ, a ma se yɛrɛ ka se nord la, taa Bamako dafɛ dugu ninnu na, taa Seware dafɛ dugu la, taa Moti dafɛ dugu la, taa Gao dafɛ dugu la, taa Kidal, taa Burkina dɔrɔn frontière ninnu fanfɛla la, buguso ka ca yen, i mana taa yen, hali n'i taara ka sera ka famille kelen ladon, famille fila ladon, n'o i ka miliyɔn ye, wallahi i ka hiji 1000 i bɛ baraji mun sɔrɔ la i t'a sɔrɔ kɛji la, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, donc o de la n bɛ video ninnu kɛ n balimaw ma, parce que mɔgɔ caman kelen don ka diinɛ la mal compréhension de la religion, donc an hakili t'o la, donc n tilala, c'est l'initiative an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la, n'an bɛɛ y'an jɔ an jɔyɔrɔ la, wallahi an ka dugu gouvernement k'a jɔ a jɔyɔrɔ la, an mago bɛ dugudenw ye, an kana ɲɛ ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn ta, an de ɲɔgɔn ba kelen fa kelen, ni e sigiɲɔgɔn bɛ degun na, e bɛ wari ba ta ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ, e tɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye, e badenkɛ bɛ degun na, e bɛ 5 millions ta ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ, e tɛ balima ɲuman ye, baarakɛ ɲɔgɔn i ɲɛ b'a la a bɛ degun na, muso man kɛnɛ a b'o bɛ taa lahala tɛ se ka furakɛ, e bɛ 5 millions ta ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ k'e bɛ taa diɲɛ ɲini, e tɛ silamɛ ɲuman ye, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn, ni diinɛmɔgɔw t'a fɔ, ni wajibikɛla bɛɛ t'a fɔ, Hayidara b'a fɔ, mais a tɛ fɔ de ka caya an ka diinɛmɔgɔw bolo, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala k'a to an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la, an ta kɔni ye kuma ye an b'a fɔ.